La ilaha illallah. Abu wala lay go gombo wara. Kam ga dulu. Nare ni me amena. Man nyoko na yenya. Da, ni man dante mo ngayena ma. Karante wa. Bagaimana saya kamu kan di masa flight? Ya jono, nama jono, malongol do. Wala. Muso bɛ fɛ o muso bɛ min I b'a dɔn ko zongura ni jeni ka di. Okay. An ka taa. Korga. Polisikɛ jɔlen lajɛ. Entah terkait dulu lah. Ima ya, entah begini mau nyerma deh. Iya. Ayo, ale yɛrɛ kɛcogoya I b'a dɔn ko maa ɲɛnama don. Ne ba tigɛ b'i da kɔrɔ. I bolo ko kungo bɛ kelen de da la dugu in kɔnɔ yan. I ma ye dɔw tɔgɔmatɔ de bɛ bɔ ka bin ka sa. A bɛɛ kungo. Esufi. Gotigiw de. Est-ce que patron tɛ k'i wele? Enggak, kan bilang. Non. Non, mais il va devoir avoir une explication. Entah macam kamu lah. Ah. T'as une film bon? Entah jadi kajian tu dua ke. Ah, le bon homme là. Oui. Ah, il a l'air gentil. Hein. Au fait, moto ko inkara chukuni. Mama moto lah. Mama moto nak. Ni ma fi magara la sa. Yala ta chukudi. Ama ta yinyana wa. Mama moto tak boleh. Bien. Ok, c'est bon. Comme il était à la solution là, mais le commissaire roulé. Et puis on va en discuter. Pour voir comment solution sera là. Comme ça, on doit le là. Ma roulé ça, ni dougoudou t'es pas ici. Parce que c'est à tout temps. Moi, c'est qu'on fait qu'on a beau à moto de tachikoudi. Et puis explication zéro. Hein? C'est pas du tout sérieux ça. Non. Mais le commissaire roulé ça, il faut. On va voir ce qu'on peut faire. Oui, monsieur le commissaire. Oui, monsieur Tomitou, ça va? C'est comment? Ouais, en fait, je suis confronté à une situation ici, là. Voilà, on met le gars à Niafié, quoi. Si jamais tu peux envoyer un agent, j'ai une moto qui a été prise chez moi, là. Donc, je voulais vraiment éclaircir le problème, quoi. Oui, au fait, j'ai une moto qui a été prise chez moi. Donc, agent Mimbea, donc je voulais vraiment votre aide là. Non, c'est ce qu'on doit envoyer pour s'en occuper, quoi. Non, ça, il n'y a pas de problème. Je viens en personne avec un agent. Ok, il n'y a pas de problème, ça me fera plaisir, vraiment. Je viens avec un agent. Ok, merci bien, à plus tard alors. Merci. Entah pada nya bola. C'est bon, t'as ici. Nya ko bani. Regarde ici, solution d'Australie. Merci bien. Ana min fi e cɛ in filɛ nin ye a hakili ma baara kɛ kosɛbɛ n'o tɛ a ye a muso bɛ formation na yɔrɔ dɔ la ni fa nana muso di ma nin cogoya la o ni boli ka kan k'o minɛ bolo fila ye nka a bɛ se ka kɛ a m'a faamu de ani e nana cogoya min na nka mɛ min f'i ye e k'i mun ye i ka sabali i b'a ye i bɛ tila ka lafiya nin furu in kɔnɔ yan nɔ. Ne bɛ lafiya. I bɛ lafiya nka f'i k'a yira i cɛ la k'a fɔ k'e ye cɛsiribagatɔ de ye k'a fɔ k'i nakun t'a ka nafolo ko ye i b'a essayer ka to k'i bolo yɛlɛma n'a sɔrɔ warimisɛnnin b'i bolo i bɛ se ka jisuma feere kɛ walima ka cɔgɔnin dɔ ta walima i bɛ tigɛ yɛlɛma quoi cogo dɔ la quoi. Awɔ ne natɔ la ne ba tun ye wari dɔ di ne ma o bɛ ne bolo so kɔnɔ awɔ. O bɛ taa joli ɲɔgɔn na. 7000. 7000 e yɛrɛ bolo se i bɛ se ka mun feere. Komi ne tɛ yan yɔrɔ ninnu dɔn. i bɛna 7000 in di yan. Kana 7000 di ma. Ni nana di ne ma sisan n bɛ taa lemuruba bɔrɔ ta ka na d'i ma i bɛ se ka lemuru feere walima n bɛ taa ji sachet san ka d'i ma an b'a suma k'a d'i ma n'an b'a sumalen sisan i bɛ bɔ k'a feere a bɛ dépend yɛrɛ de la i b'a jate minɛ lemuru walima jisuma min bɛ arranger. An ta kɛ ji ye. Bon ok comme e tɛ dugu in dɔn donc ni wari di ne ma sisan ne b'i dɛmɛ ka jagofɛnninw ta ka d'i ma i y'a faamuya mais i fana ka to ka ne wala dɔɔni di ne fana ma a Bamakɔ y'an jeunes bɛ baara kɛ ten de dɛ awɔ n'an bɛ dɛmɛ hali n'an bɛ hakilina ɲuman d'i ma i bɛ to ka dɔɔni d'a ma o la an bɛ hakili la travailler. O fana wari bɛ taa joli la. Non o man ca i yɛrɛ se ye min ye komi ne ni n ka ko bɛɛ. Sisan n bɛ 7000 i ka 7000 in bɛɛ de ta ka na di ma. I b'o bɛɛ de ta ka na di yan n bɛ taa ji paquet ta ka na d'i ma. O bɛ feere joli ɲɔgɔnna na. Donc jiden kelen dɔrɔmɛ 5 de.
i y'a faamuya donc den 30 dɔɔni de b'a kɔnɔ an b'a ta den kelen ta dɔrɔn paki kelen bɛ ta 60 walima 70 comme ça n'i y'o feere sisan parce que wari dalen b'e bolo so kɔnɔ yen nɔ ni faratila a bɛ tiɲɛ i bolo mais n'a bɛ ne bolo sisan n'i ye baara kɛ n'i y'a di ne b'a mara sisan i b'a ye k'a fɔ ni mago sera ma dɔrɔn ne b'a bɛɛ ta ka d'i ma o ma fisa n'o tɛ ni patron balila ka wari caman ba dalen a bɛ k'a kɔnɔ k'e y'a ka wari suɲɛ dɛ yɔrɔ ne bɛna ɲɛ ma de i tɛ ne sara sɔrɔ voilà ne yɛrɛ bɛna nin kɛ ala yɛrɛ de kama quoi i y'a faamuya n bɛ nin kɛ ala kama mais i fana ka to ka n'a ye dumuni dumanniw sɔrɔ to ka sɛ woro ninnu dɔw bila ne ɲɛ ne yɛrɛ filɛ ne ka sɛko man bon ne ye woro 2 ni kɔ ni disi ni kaman 2 sɔrɔ dɔrɔn ne yɛrɛ kan y'a tɔ bɛɛ la jumɛn de bɛna di ne yɛrɛ cɛ ma sɛsen kɛ a n'a kan ani sɛ kutini ninnu sɛ nafa yɔrɔ bɛ a kuti de koyi ne yɛrɛ fana comme ne fana tɛ tobili kɛ so in kɔnɔ yan nɔ tobili kɛ fɔlɔ bon i ɲɛma yɛlɛ kosɛbɛ don n'i yɛ yɛlɛ sa a bɛ tobili d'i ma e yɛrɛ ka to ka essayer k'a fɔ k'i bɛ se tobili la kɛ ne bɛ se tobili mun na kɛ ani ninnu bɛ mun dun kɛ kelen tɛ an bɛ da i bɛ se seri mun na awɔ an bɛ seri dilan ka sutulu k'a la seri dilan kana sutulu k'a la dɛ i bɛ nɔnɔmugu san butigi la comme 7000 b'i bolo i b'o wari b'u yɛrɛ kun i bɛ nɔnɔmugu k'a la n bɛ taa koko ɲini ka di i b'o fana susu ka k'a la n'a y'o min ka da ka sunɔgɔ non f'a bɛ a bɛ kɛ komi citerne kule de gɔrɔnɔ la seri ka di i ka cɛ da ni sɛsen sɛsen ka da ye trop n y'a mɛn i y'a faamuya ani sɛ ne ka cɛ a ci yɛrɛ bɛ ka tamate ko mɔnzuru i tɛ se k'i labila i farikolo jamɛ tan cogo ni karakasi yɛrɛ de ma ye quoi ju n'i bɛ tɔgɔma i labila sa e tɛ ne la ne bɛ ka mun fɛ yan ayi n'i y'o kɛ ne kɛra jɛgɛ ye cɛ ka cɛ e fɛ n'a kɛ cogo ka cɛ i bɛ fɛ k'i jeni tilegan fɛ yan k'i yɛrɛ kɛ tan e b'o dɔn ka cɛ k'a yɛrɛ kɛ tan ayi ne t'o dɔn e t'o dɔn ayiwa u b'i minɛ k'i jeni tilegan fɛ hali i su tɛ se lahara i b'i wala de ne filɛ ne sigilen filɛ tranquille la kɛ est-ce que ne bɛ ka n fɛ yan ala kirikete y'a dabila sa jo adamaden yɛrɛ bɛ se ka taa kɛ tan i ko kaba su jɔlen non ne ba n ye hakilina ɲumanba de d'a ma n ka essayer ka to k'a tigiw yɛlɛma o ka fisa ni ta ye i b'a dɔn n'aw bɔra so ka na tan aw bɛ sɛgɛn sanni aw ka duguba kɔnɔna maîtriser quoi mais e m'a ye an ka ɲɛmɔgɔba bɛ yen a bɛɛ bɔra so de a jateminɛ kɛ daw perele i b'a sɔrɔ a bɔra dɔ la ka na ne yɛrɛ filɛ hali baara de man di n tɛ députéya ni maire ninnu sisan sɔrɔ ne y'olu sɔrɔ ne ma ye dɛ i b'a kɛ ten a taga na quoi awɔ Kamiso oui ne yɛrɛ bɛ da la comme ça ne yɛrɛ bɛ da la donc ça va oui ça va ko ka fisa alhamdulillah ça va ça tient oui ça va en fait tu as bien fait de venir c'est le jeune en tant que tel il a bien bien dans la donc il est souvent là avec ce jeune qui l'accompagne qui m'aide d'ailleurs et ce jeune l'aide vraiment beaucoup mais on serait mieux d'entamer ça il n'y a pas de ici ok ça va jeune ça tient alors il n'y a pas de cɛ ne tɛ ka nin ko faamu dɛ commissaire yan nɔ n tɛ commissaire dɔn o dugu le tɔgɔ n cɛ ye tɔgɔ de commissaire yan ayi sa polisiw don sa faama minnu bɛ mɔgɔw minɛ ka zonw datugu u bɛ ka na mun na yan n m'a dɔn bon a mana kɛ cogo cogo n bɛ taa an ka kunkolodimi fura dɔ minɛ kɔfɛla la ka na quoi i y'a mɛn i tɛ se an ka baro ta non n kunkolo yɛrɛ mini ka burun quoi tu vois a bɛ ka n fɛn quoi. C'est juste qu'au fait, et je suis vraiment confronté à cette situation. Oui. Comme je l'avais si bien dit, bon, madame Tia, tout ça nous foutait. Et madame a eu l'idée de m'envoyer ce qu'on appelle son neveu et qui prend de la garde à l'extérieur de la maison. Bon, du coup, l'autre jour, la Nine Kera quoi. Moto tourna, maga inega, t'es la situation fou fou. Rien de solution. Tu vois. Donc, on les noirs, c'est la bravara. Donc, comme il voilà, on va se rendre donc, il agresse un peu seulement. D'accord, monsieur Kamisoko, c'est compris. Voilà. L'agent qui est à la porte, on sait qu'à pression, peut-être il a fait un bravo sur s'il vous plaît, ça leur échappe. Et puis, attention, prêtez à quand c'est sûr. Donc, quand même, on verra bien ce qu'on peut faire. Voilà. Maintenant, j'ai constaté quelque chose à la vie qui pourra nous aider aussi.
C'est sûr. Oui, le jeune qui était à la porte. Non, non, c'est mon bonhomme. C'est un jeune du quartier. En fait, c'est lui qui m'aide d'ailleurs à renforcer cette sécurité. Mais avec tout ça, bon, on n'a pas de solution. Mais quand même, c'est un jeune qui cherche du travail. Donc, en fait, c'est un jeune diplômé. Oui. Donc, j'essaie de chercher un truc à faire pour lui. Comme il me l'a confié, bon. Donc, tantôt, il vient aider le gardien à la porte. Sinon, ce n'est rien de menaçant, je pense. Monsieur Kamisobo. Oui. Pourtant, ce jeune homme dont tu parles, il est toujours chez moi. Il est policier? Là? Non. Il est toujours enfermé chez moi. Et mon agent peut en témoigner. Subhanallah. C'est-à-dire on ne peut pas faire 1 mois ou 2 mois sans qu'il ne fait un tour dans les violons. Non, on le surnomme tout droit, hein, je crois. C'est ça. Voilà. Donc cela veut dire que je le connais très bien. Mon cher, merci franchement. Il m'avait eu, hein. N'est-ce pas? J'avais toutes mes confiances sur lui. Franchement. J'ai purement pensé que c'est la solution idéale pour mon jeune homme là. Sûrement c'est lui l'auteur. Ça, je n'en doute pas. On ne va plus tarder, comme il est à la porte. On va essayer de le choper là-bas et ensuite mener toutes les enquêtes qu'il en faut. Il n'y a pas de problème. Qu'il soit vraiment propre ou coupable. Il n'y a pas de problème. On va gérer ça. Voir ce qu'il y a possible. Il n'y a pas de problème. Je te fais confiance. Il n'y a pas de problème, Chikam. Cherche-moi cette solution-là, s'il vous plaît. Ça, je t'en promets. Inch'Allah. Merci. Merci bien. Merci franchement. Merci. Donc on va le voir là. Il n'y a pas de problème. Ah, c'est comme ça. Oui. Tu vois? Il n'est plus là. Mais on vient, on va. Sauvé. Et regarde, sans virer, je sais pas. Droit. Oh, tout droit. Eh, patron. Tout droit, qu'on le cadim. Eh! Wata. Tu ne m'as pas dit que ni ma joga kuma kanya tarami ako ka wa kuma e frata ka kumulu ka dimi ni ma miri ko e busu kono moy mbi tadda ka yama sini e bi ni yere ke mo ko sugu tanto e bla ko yo jume ya nka yoro ko sike ka yoro ko shi e ka yoro ko shi ta sike jole na je eh wa ta patron bi ma do were fo de e be kaso nene ya to ko me ita do e ba nene bi niti na kunda mbi na kunyiri labi tapada baka kal comme ça tout droit ne bini nyinga ibin jabi ni sona kan jabi tiya yere klenena akuma be ban ika baraka tugo bi nyafi sharia la ibe kishi nga ni ma nyafo be barada kan bi kaso yi ba do min ba kono tout droit aduna sokono biwa ma do sokono ma ka du mo nana no fa ya atrika bola do atrike famna iba kalama ko ino mi me jelati ko zonwa tout est mon yema tout est ka fin nema qui boit non comme ça afamna sang non je suis d'accord avec toi franchement fais tout ce qu'il faut pour éclaircir cette affaire là d'accord ibe fere mitiga tout droit abe soro chogo iba sira tagamani anyi aman tege dakan nayan tege dakan ni min dara o kan o be eladi wala mo te gere ela tuguni yan dala min ko fe o dame ko tout do to na nta boyor don ab to na mfede nta boyor do bo zone nous ni bi jala dron zone na fatugo baga zone non c'est fini en fait c'est lui qui a pris la moto mais na kara na fait afa ko en barra do so iga dawo ba yame ngam ya fam amo ferretige ko patron ko kay baranyana ma do soray ko barany atsega damna ni mobile kura madama ko patron ko na mobile kura sanga dama barany na ya damne c'est-à-dire avec wartigi bay ni o fay abany ni ka patron yu ba fa na dugdu ma fa na ma fa wala no kera ite kaso keble ya pas note pratika kasola ngam afamna non franchement merci comme ça non franchement merci ça c'est un devoir non merci franchement merci merci bien on verra ce
qu'on peut faire. Inch'Allah. Mais tout ce qui est conscient la nécessité de la chose, Oui. ne t'inquiète pas. Il n'y a pas de problème. Appelle-moi seulement. Il n'y a pas de problème. Hein? Franchement, merci. Je le ferai. Ok. Et je te promets À qu'on plus va tard. l'arrêter. Il n'y a pas de problème. Inch'Allah. Il n'y a pas de problème. Ok. Agent, Ouais, monsieur. merci. Hein? Ouais. Ok.